This was a gold mining town. Nin dugu in tun ye sanubo dugu de ye. Arizona dugu min sɔrɔ tun bɛ sanfɛ ka tɛmɛ a sigida bɛɛ ta kan. Bi dugu kɛra ntomo ye. Pati Boris ne a ka san 38 faleni sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ yan ma. Ini cɛ bɛnnu a filɛ. Pati Boris ye a yira k'a fɔ ko tungaden sɛbɛn tan minnu bɛ taga ni ka segin na ale ka yɔrɔ kɔnɔna la yan nɔ ka dancɛw tigɛ ka kow sigilen bɛ ale la ko wa k'a bɛna kala ta Donald Trump. He's gonna deport him. A bɛ n'u bɛɛ gɛn k'u labɔ yan nɔ. Awɔ o ye ne ni dunwɔla ko de ye. Tiɲɛ don u ka kan ka gɛn de ka bɔ yan a bɛ se k'a kɛ wa fana a b'a cogoya dɔn. Ka Donald Trump to fanga la a ye kogojanba min jɔ kundama bɛ kilomɛtiri 740 ɲɔgɔnna jɔliw yamaruya l'Amérique bayan fanfɛ bolo fɛ ka taa Arizona fanfɛ kɔni. Joe Biden ye dansigi kɛ a baaraw la kabini a bolo dondon fanga la dugusɛjɛ. An tun bɛ se ka baara nin ban dɔgɔkun 3 kɔnɔna la. Donald Trump tara alamisa tɛmɛnen ninnu na kogoba kɛrɛfɛla la Arizona nka Washington Post kunnafoni gafe ye a sɛbɛntiya k'a fɔ k'a taara yɔrɔ minnu na ko olu jɔra san'a kun ka fanga ta. There's never been a border in ni ɲɔgɔn ma deli ka ye dunuya fansi la dancɛ minnu labilalen don ta ni cogo in na ta ka ni kojugukɛla miliyɔn caman ninnu labila ka tɛmɛ. Kalatala minnu tun bɛ démocratiw ka ɲɔgɔnnajɛrɛ convention kɛnɛ kan ye a fɔ ko olu ka kow ka nɔgɔn. Immigrants. Tungadenw an bɛɛ y'an bara sigiɲɔgɔnw an bɛ an janto ɲɔgɔn na o de don dɛ. Jamanakuntigi dankan Kamala Harris ye layidu di kɛ k'a fɔ ko ne a ye fanga sɔrɔ k'a bɛna l'Amérique jamanadenya siraw diliw dayɛlɛ ani ka segin ka tunga sariya hakɛ in sɔsɔli bɛ politikikulu filaw ni ɲɔgɔn cɛla la min kan bila ka taa wasabulon kɔnɔ tuguni danatigɛliw la. The Border Patrol endorsed it. Dancɛ lakanakɛlaw ye a danatigɛ nka Donald Trump hakili la k'a fɔ ko bɛnkan dancɛw kan bɛ se ka kɛ sababu ye ka dankarili kɛ yɛrɛkofɔ siraw la o de y'a to a y'a fɔ a dɛmɛbagaw ɲɛna wasabulon kɔnɔ k'u k'a ban a ma ka segin ka na an kɔ dugu tomulama kɔnɔ. So Harris would not control the border as aw kana da dala kan kelen na a tun bɛ yɔrɔ jumɛn na san 4 tɛmɛnen an bɛ don min na i ko bi mɔgɔ si tɛna nin dugu tomulama in kɔnɔna na bilen. Pati Boris ko ale bɛ fɛ segin ka kɛ kɔfɛ waati min na dugu lajɛlikɛlaw caman turisiw tun bɛ na mais min tɛ tungaladenw ye. Nin tun ye VOA kunnafonidila Caroline Presutti ka laseliw dɔw ye ka bɔ Perth Arizona mara la a la ka lamɛn kɛ Traoré fɛ.